Juma sogoma Mali jɛkulu minnu ni olu ye faso jamatɔnw ye ni a bɛ wele ko mouvement yɛrɛwolo olu ye wele bila malidenw ma ka bɔ ko ka farafina dunuya keleyatɔnba Nations Unies a ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA k'olu ka Mali jamana bila. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la. Jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ n'o ye CMA ye bataki dɔ labɔ bi juma sɔgɔma bataki min kɔnɔ u ye wele bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka fɔ k'u ka tɔnden mɔgɔ 10 minnu minɛlen don Mali jamana finitigiw fɛ ko k'olu labila joona. Kunu alamisa Mali jamana kɔnɔna la ministre min sigilen don lakanako kunna ye kɛlɛkɛminɛ caman sɔrɔ min bɔra Chine jamana kan ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma nin waati in na k'a fɔ nin ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. Bi ye juma ye avril kalo tile 28 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Tarawele bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC. Mali kura kunkun ani a ɲɛɲɛ ka tɛntɛn k'a lase aw ma. An b'a fɔ aw ye k'aw bisimila ko kura aw ka kunnafoniw filɛ. An bɛ taa Bamakɔ faso jamatɔn min n'a bɛ wele ko mouvement yɛrɛwolo olu ye wele bila malidenw ma bi juma ka bɔ k'u ka nisɔngoya taama yira ka kɛɲɛ ni dunuya keleyatɔnba Nations Unies a ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA k'olu ka Mali jamana bila. VOA Banbara tɔgɔ la kɛnɛ kan maa min tun bɛ yen o ye Mohamed Danjogo ye a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn ka bɔ Bamakɔ. Bi avril kalo tile 25 juma jigilen kɔfɛ jama de wulila k'i kunda mun kɔni ye Badlabugu palais de la culture kan kana yɛrɛwolo debout sur les remparts kana u ka welekan ka u jaabi o welekan o tun ye jumɛn ye o de ye kana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko mun kɔni ye MINUSMA ye ka o gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ. Mamadu Dabo ale nana ni weleli jaabi an ka ale lamɛn. Ni ye sekan ye bi MINUSMA tɛ si an ka dugu kɔnɔ Mali kɔnɔ yan a tɛ si farafinna yɛrɛ kuma tɛ Mali ma. MINUSMA nali a ye tiɲɛli min don a m'o ɲɔgɔn ɲali kɛ fiyewu depuis a ka na yan hali Gawoka minnu bɛ k'a défend a y'olu mɔgɔ a ka baara fɔlɔ kɛra olu fagali de ye o ma an tɛ MINUSMA fɛ bi an t'a fɛ sini. An hakili b'a la k'a fɔ uti kalo tile 5 san 2022 yɛrɛwolo debout sur les remparts u tun ye ni weleweleda kelen kɔni kɛ kun jumɛn na u y'a bila tuguni Pape Diallo n'ale ye yɛrɛwolo secrétaire général ye an ka ale lamɛn. An bɔra uti kalo tile 5 la k'a fɔ ko MINUSMA kan ka jamana bila salon bon an kan ka bolo tagama min kɛ MINUSMA kan o bɛnna ni septembre tile 24 an ka ɲɛmɔgɔ ni colonel Abdoulaye Maïga ale ko premier ministre par intérim a waati la ale kun kan ka taga Nations Unies na walasa ka kuma bari kɛlɛ min bɛ ni Faransi ɲɔgɔn cɛ o kuma kan ka taa kɛ bon walasa kana se kana dalilu di Faransi ma Faransi k'i cɛ ka bɔ o kɛlɛ kɔrɔ o mana an y'an ta ye an y'an repousser donc ka bila ni waati la. Jɛnɛba Tarawele ale kɔni nana ni welekan fana lamɛn ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko MINUSMA bɛ taa mun kɔni ye Russie la ye Mali kan ka halisa tigɛ di ɲɔgɔn ma ka o sinsin ani Russie la cɛ. Jɛnɛba Tarawele. Russie ka ɲi a ka tugu Russie la u k'a fɔ Russie a kana janfa kɛ Russie kɔnɔ jɛlen don n'i y'a mɛn jɛma kɔnɔ jɛlenya de don drapeau filɛ n bolo nin ye drapeau de ye a filɛ wala nin ye colonel 5 de ye Russie u k'a fɔ a kana janfa kɛ a k'o dɛmɛ a ka kɛlɛ kɛ ala kama kɛ Russie kana janfa kɛ Russie ka ɲi quoi nin ye jɛman de ye. Dirisa Mementa ni ale kɔni ye yɛrɛwolo debout sur les remparts o kumalasela ye ale y'a jira k'a fɔ MINUSMA a bɛ yɔrɔ min na ko sisan n'a a nege tɛ malidenw na ko wɛrɛ bɛ a senkɔrɔ sabula MINUSMA kɛlen don sababu ye mun kɔni ye Mali ani a dafɛ jamanaw ye ka Dirisa Mementa an ka ale lamɛn. MINUSMA bɛ k'a essayer ka maliyɛn yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ni siyako kuma ye walima ni dugukoko kuma ye MINUSMA tɛmɛna nin bɛɛ kan sisan MINUSMA ka mission laban ye min ye o de ye Sahel kɔnɔna na jamana minnu bɛ yen ka jamanaw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔn na o de la o don na Sévar attaque kɛlen a b'a ye MINUSMA u ka journalistes taara fɔ ko contingent sénégalais ko o de farala armée kan parce que a fɔra ko MINUSMA ka mɔgɔ minnu bɔra k'u civil dɔ ma ka civil dɔ faga donc o girinna k'a fɔ ko sénégalais de nɔ don donc pour que ka maliyɛnw ni sénégalais ɲɛsin ɲɔgɔn ma alors que ni MINUSMA bɛ rapport kɛ Mali contre la droit de l'homme ko kuma na mɔgɔ minnu bɛ t'o rapport sɛbɛn u t'olu ka nationalité fɔ anw. Ka fara Russie kan an y'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan mun kɔni ye chinois jamana ye ale fana drapeau a tun bɛ maaw bolo mun na k'a jira k'a fɔ mun ye Chine ani Russie ye Mali kan k'i tigɛ di ni jamana fila ma bi an bɛ don min na. Mohamed Danjoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
Kunu alamisa Mali jamana finitigiw ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan ye kɛlɛkɛminɛ caman de sɔrɔ ka bɔ Shin jamana yɔrɔ min kɛra bataki dɔ kɔnɔ ka kunnafoniw lase Mali kɔnɔ lakana minisiri ale fɛ ni a bɛ wele ko Colonel Sajo Kamara. Katikaw fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Lamisa Sangare ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Kɛlɛminan kuraw camanba de don ɲɛlayela i bɛ min filɛ f'i ɲɛ dan jamana ɲɛmɔgɔyaso ka laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔ olu ko blende camanba de don kisɛ kerulanw bɛ minnu sanfɛ mitrailleuse véhicule tactiquew caman jita citerninw ni tajitalanw jamata kamiyɔnbaw ni banabagatɔ ta ambulansiw ka se mɔgɔ kelen kisɛ keru marifaw ni jamataw ma ani yɛrɛ tangaminɛw caman kɛlɛbolo minisiri kolonɛli Sajo Kamara ka fɔ la ko nin kɛlɛminan kura di bɛɛ kun ye de ka se ka kɛlɛbolo jɔlen dɔ sɔrɔ min ka wulikajɔw fanga ka bon a kɛra jigisigi koba ye jamanaden caman bolo. Ne tɔgɔ ye Fuseni Jara, n ye commerçant ye Kati sugu fiyɛla yan nɔ. Vraiment nimisi wasara kojugu. Ne tɔgɔ Lala Keita. Ne dun ye mobile ninnu to ka fɔra ko blende b'a la hali n'u yɛlɛla mine sanfɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ sauver ka bɔ a kɔnɔna na. O yɛrɛ diyara ne fo k'a dama tɛmɛ parce que senkɔrɔ jugu ka jugu ni diɲɛnatigɛ jugu bɛɛ anw ka jamana ko y'o de ye. N'i y'a mɛn e ye ne kumakan ta k'a bila fiɲɛ fɛ a minɛn de b'i bolo donc ni baarakɛminɛnw dira finitigiw ma a ka ca Ala fɛ u bɛ sebaaya sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. Minɛn ninnu fanba bɔra Siniwa jamana de kan nka maliden dɔ fana y'a bolo bila jufa la ka jamata mobilibaw di minnu kelen kelen bɛ se ka mɔgɔ 50 ta Fuseni Jara ni Lala Keita b'u hakilinata fɔ o fana la. A y'a ta nafolo min na Ala k'a nɔrɔbila caman nɔgɔya ye ni faso tin b'i la i bolola hɛrɛ bɛ se ka taa faso ko la sinon lamisa dɔw bɛ faso ta ka bɔ n'a ye an bɛ Chinois fana fo u ye dɛmɛ mun kan ye vraiment Ala k'a to an kɔnɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ se k'i se kɛ fɛn o fɛn hali ni se marifa kelen k'a san k'a di finitigiw ma en tant que u bɛ ka anw de ni kuma bɔ anw man ka fosi kɛ fo ka olu ka baarakɛminɛnw ɲini k'o d'olu ma yɛrɛ parce que n'a bilenna olu de bɛ jɔ bali ɲɛ anw tɛ jɔ bali ɲɛ. Ba Dumbiya ko minankuraden in bɛna Mali ka yɛrɛya de sinsin. Puisque an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ni armée t'i bolo jamana tɛ yen hali ni y'an ka kɛlɛ sira nin na ka mɔgɔ wɛrɛw wele olu b'olu sago kɛ anw na fɛn t'an bolo de n'a fɔra e ka to bɛɛ k'i kun wale minɛn kɔnɔ donc dunbaga tɛ t'o la donc o de bannen ye nin ye bolo mun y'a di Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na ko minɛnko a ɲɛna bi a ɲɛna sini wa nin de an yɛrɛ hamina de kɔni dɔ kɛra diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ bolo b'i kun na bi n'i y'a kalabanciya k'i yɛrɛ di maa ma a bɛ kɛ jɔn ye donc an bɔtɔ jɔn minɛn de kɔnɔ. Fuseni Jara ko fana ko kɛlɛ in setigiya bɛɛ dɛnnen tɛ minɛnko dɔrɔn na. Parce que kɛlɛ in ka gɛlɛn ni ennemi yɛrɛ kɛra fan bɛɛ o tɛ minɛnko ye tuguni o ye hakilisigi ko de ye tiɲɛ yɛrɛ la matériel dɔw bɛ yen surtout an t'u mago bolo la o ye avion de ye a ka wuli joona ka se kɛnɛ kan attaque mana kɛ an ka surasikɛ bɛ bin sisan à la minute u bɛ se yen nɔ u b'a kɔriw ta ka na n'a ye fɔlɔla kɔri tun tɛ ta avion na ka na n'a ye o. Min bɛna nin sebagaya bɛɛ dafa minisiri Kamara ka fɔ la ko o de ye bolodiɲɔgɔnma ye bɛnɲɔgɔnya kɔnɔ ka janfaw kunbɛn minnu bɛɛ ɲɛcinnen don Mali jamana ma sisan. Lamisa Sangare Kati VOA Bambara. An bɛ jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw n'a bɛ wele ko CMA olu ye bataki dɔ labɔ bi juma sɔgɔma bataki min kɔnɔ u ye welewelekan bila ka taa Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko u ka finitigi n'o y'u ka jɛkulu maramafɛntigiw ye o maa 10 minnu minɛlen don Mali finitigiw fɛ ka bila kaso la ko k'olu labila joona VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington Mohamed Touré. Mouvement de coordination de la Zawad n'o ye sema ye ko kiwara si ma sɔrɔ hali bi ni cɛ minnu minɛna avril kalo tile 23 famaw kɔlɔsilikɛlaw dɔ fɛ Mali sɔrasiw n'u jɛɲɔgɔn irisiw ka bɔ Wagner la kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ min bɔra alamisadon wula fɛ o fɔlen nin bɛ kɛlɛcɛ 10 minnu minɛna sema ka fɔ la Shinam tɔgɔda fan la Menaka mara la Keɲaka ni kɔrɔn fɛ maa murutilen kɔrɔw nin b'a fɔ ko u ye teriya bɛnkan sugandi ka sababu kɛ sigida laɲini na ka fɛɛrɛw dɔw sigi walasa k'u bila nka o wale nin ma ɲɛ sɔrɔ wa min ka jugu n'o bɛɛ ye sɔrasiw b'u kɛ mɔgɔ fagalanw ye nka a bɛ ban a ka kɛlɛcɛw ni mɔgɔ fagalanw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnsi ma wa a b'a ɲini u fɛ u ka bila ni u ka marifaw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye wa a bɛ lasomi ko kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka kɛ nin ko nin na ni laban nisɔndiyalen tɛ sema ka kumalasela dɔ tun ye o hakili sigi ka ban jumadon ko sɔrasiw ye cɛ minnu minɛ olu ye murutilen kɔrɔ mɔgɔw ye Mali kɛlɛcɛw tun y'a jira ka tɛmɛ o don kelen na u ye jatigi walikɛlaw 12 minɛ u ka kɛlɛkɛminɛw minɛ baara dɔ senfɛ jamana marabolo Keɲaka ni kɔrɔn fɛ silamɛtɔnbaw ka jihadikɛlaw y'u ka fanga bonya yɔrɔ minnu na Burkina Faso jamana kan u ka jamana finitigi ɲɛmɔgɔw n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye bɔra u ka mankun kɔrɔ ka kɛɲɛ ni u ka jamanaden mɔgɔ 100 kɔ minnu bɛɛ lajɛlen fagara a yirala k'a fɔ duguden caman kelen don ka bolokɔni si jamana finitigiw ma k'a fɔ ko olu de ye nin waliya cɛjugu ta ka ɲɛsi dugudenw yɛrɛ ma Kayatu Traoré VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw lase
avril kalo tile 20 na cɛ marifatigiw faso ka sɔrɔdasi fini tun bɛ minnu kan na ye duguden dɔw faga karma dugu kɔnɔna na ka taa jamana kɔgɔdugu la lamaga donni bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ dansagokɛla kuluw fɛ nagakɔrɔ kiri ɲɛma dɔ ka fɔ la a mɔgɔ fagalen ninnu jatew olu bɛ taa i jɔ fo mɔgɔ 60 ɲɔgɔnna la burkina kunnafoni kotigi Jean Emmanuel Ouedraogo ye laseli kɛ k'a fɔ ko a dusu kamikamilen don ne kunnafoniw ye minnu bɛ kana se a ma k'a fɔ ko fagaliba minnu kɛcogoya bɛ dibi la ne a ma pereperela tigɛ ka ɲa kɛra sigida dɔw kɔnɔna na a ye a waleya kosɛbɛ ne ka tila k'a bila nin juguya ba fagali kɔnɔna na a tilala ka wele bila sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma k'u ka jija ko ka tɛgɛda kɛ a waleyaw kisɛw kan waleya minnu kɛlen bɛ ka mɔgɔ o mɔgɔ de ni i bɛ bɛn basigi ni keleya ani kanabila de ɲinina jamana kɔnɔna na tɔɔrɔ kosɛbɛ karima dugudenw faralen minnu ni kisira kan ka bɔ a fagaliba la ye laseli kɛ a waleyaw kan ni sɛbɛntiyali ye k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna de fagara sɔrɔdasi dɔw fɛ wa ko u nana u ka dugu kɔnɔ k'u ye lɛri caman de kɛ a fagali la duniya keleya tɔnba ka hadamadenya hakɛw sabatili kɛ kulu ne a bɛ wele nazarakan na ko Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme ka kuma latɛmɛla Ravina Shamdansani ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔw sɔrɔlen ye olu bolola la a waleya ninnu senfɛ mɔgɔ 150 ɲɔgɔnna de fagara kɔɲa nin dara kɛnɛ kan kari tɛmɛnen de la tile 3 a waleya kɛlen kɔfɛ a mɔgɔ fagalen ninnu ka janaja kɛra alamisa tɛmɛnen na nin ninjuga fagaliba in kɛra ka da dansagokɛlaw ka dankarili kan min senfɛ sɔrɔdasi lakanakɛla 40 ɲɔgɔnna fagara ne a kɛra sababu ye ka furancɛ fanga bila wulikajɔw la ani welekanbilaw la jamanadenw ma san 1 fara ɲɔgɔn kan ba la yaasa ka jamana fanga kɔkɔrɔma don u ka se ka moyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin dansagokɛla ninnu kɛlɛliw ma a ka ca ni sivili ani sɔrɔdasi lakanakɛlaw 10 faralen ɲɔgɔn kan fagara baɲumankɛ tɔn dɔ ka jate dilenw na mɔgɔ 2 miliyɔn ɲɔgɔnna olu kɛra kɛlɛɲɛbolilaw ye jamana tilalen 3 ye tilayɔrɔ kelen o mara tɛ jamana fanga bolo tuguni ka kɛɲɛ ni armée ka kunnafoni labanw sɔrɔlenw ye dansagokɛlaw ye sɔrɔdasi 33 wɛrɛ faga dankariliba senfɛ jamana kɔrɔyan fanfɛ marayɔrɔ kɔnɔna na alamisa don na an bɛ taa ni kunnafoniw ye Togo jamana kan u ka jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni duguden mɔgɔ 100 ye ani ka farafinitigi 40 kan minnu bɛɛ lajɛlen fagara jadijɛkulumaw ka dankariliwalew senfɛ san 2021 o waatiw la a yirala o senfɛ ka fɔ ni kunnafoni ninnu lasera u ka jamanatigi Faure Gnassingbé fɛ min senfɛ a ye bolokɔni turu jadijɛkulumaw ka dankariliwalebaw kan min bɛ senna a ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Togo ye ka taa Benin Ghana ani ka taa se fo Sahel yɛrɛ kɔnɔna ma fo ka walankata ka taa Burkina Faso ani Mali fanfɛyɔrɔw la Congo RDC jamana kɔnɔ jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko u ka cakɛda min sigilen don nafolokow sɛgɛsɛgɛli kunna n'a bɛ wele ko Inspection Générale des Finances olu y'a yira k'a fɔ ko u ka forobacaw kɔnɔ baaramisɛnnin caman minnu ni olu cakɛda misɛnw sigilen don olu kɛlen don ka yuruguyurugu baara wɛrɛw sigi sen kan min kɛlen don sababu ye ka mɔgɔ 100 caman de don baara la forobaca kɔnɔ min nafolo bɛ bɔ jamana ɲɛmɔgɔw kun ka se fo dolari wari miliyari 800 ma san o san jamana yɛrɛ ka fɔ la
Afrique ni VOA Afrique ye kuna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi an b'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka malikura kunnafoni na nin waati in na a ka arajo fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye arajo Orona Koro ani Bayangara aw b'an na sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 kan Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 tomi 3 ye Sankaw bɛ se k'an sɔrɔ arajo Perzan ka 90 ani tomi 8 Abidjankaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 o fiɲɛ sira fɛ Wagadugu Burkina Faso jamana faaba bɛ se ka an na sɔrɔ arajo fiɲɛ sira min fɛ o ye 102 ani tomi 4 ye an ka bɔlɔlɔ sira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an nasɔrɔ an ka fiɲɛ sira tɔw fɛ n'o ye Facebook, YouTube ani Instagram ye VOA Bambara. Malikura kunnafoniw a bɛ ka lase aw ma nin waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Sudan jamana kan nin y'a dɔgɔkun 2 ye fitinɛ donnen don u ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 100 caman de nin bɔnɛ bi juma kunnafoni laban minnu sɔrɔla a koɲɛ kan Moribo Danbele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington ale b'o lase. Ayiwa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye nin waati in na an bɛ tɛmɛ ka taa Bamakɔ ka d'a kan jateminɛliw y'a jira k'a fɔ musoya gundo dɔ o tɛ taa masiri kɔ masiri min ni o bɛ kɛ ni kunsigi yɛrɛ dilanko ɲuman ka fara farikolo kan nka jateminɛliw kɛlen don k'a fɔ fɛn min ye musow ka masirifɛnba wɛrɛw ye n'o ye kɔnɔw ye minnu bɛ don cɛ la ani sen na musoya taaboloba dɔ y'o ye Mali kɔnɔ VOA tɔgɔla bi Abibatu N Tarawele ale ka sɛgɛsɛgɛli bolila o kan a sera kɔnɔfeerelaw ma a sanbagaw n'a donbagaw kunnafoni minnu bɛ u bolo baya ani senna kɔnɔw kan an k'o lamɛn. Farafimusow dɔnnen don n'u ka masiriw an'u ka sangaw ye min bɛ wele u fɛ ko musoya gundo o gundo fɔlɔfɔlɔ dɔ ye cɛla kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko baya walima binbin nin cɛla baya in yɛrɛ ye mun fɛn ye Musa Ture ale ye baya dilanna ye Badalabugu sigida 4nan la fɔlɔfɔlɔ la kɔnɔ tun bɛ bɔ Luxembourg de kɔnɔ tun bɛ dilan yen mais sisan an bɛ mun dilan a bɛ bɔ Chine de ka na Mali la yan fɔlɔfɔlɔ la fɛn bɛɛ tun ye tamasɛrɛ de a ye muso ka ni tun ye I sen gosi fɔlɔfɔlɔ la bɔgɔtinin tun tɛ sen gosi o bon baya ye tamasɛrɛ de k'a jira ko nin ye muso furulen de parce que hali n'i y'a ye baya ye muso cɛ la i b'a dɔn a bɔn nin kɔni nin ye dɔ de ta ye nafa ni gundo jumɛn de bɛ musow ka nin sufɛ barakɛla in na Mariam Kembe ale ye baya feerela ye ani Musa Ture yana olu ye juru kelen ni nin ye mais juru kumaba ninnu minnu bɛ mankan bɔ olu dabɔra sokɔnɔna de la n'i ka sotigi mankan ka bɔ o ɲɛkɔrɔ n'a mankan daminɛna dɔrɔn ale yɛrɛ b'a dɔn ko dɔ bɛ mankan tɛ minnu na olu bɛ hakili lafiya denw ta ye mais mankan bɛ minnu na olu mana siri dɔrɔn a fɔra ko de bɛ yen o don a ma se olu bɛɛ ka fɔ parce que kuma dɔw la kuma bɛ gɛlɛya hadamaden ma mais baara kɛcogoyaw bɛ yirani kɛ hakili bɛ minnu faamu ka sɔrɔ kuma ma na baya gundo kɔni ye muso de ye donc baya filɛ nin ye bon secret min b'a la o ye muso furulen kɔni normalement I cɛ ɲɛkɔrɔ sokɔnɔna na baya de tun ye muso furulen ka fɛn ye b'o dɔn a kow la ko ka ca quoi dɔw yɛrɛ bɛ taa cɛ ɲɛɲini ni baya ye o bɛɛ b'a la mais a gundo yɛrɛ kun ye mun ye o ye an ka laada yɛrɛ la muso furulen kɔni mana baya dɔn non a b'i concerné yɛrɛ de c'est à dire quoi o ye tamasere de ye muso furulen ni muso furubali cɛw fɔlɔ la muso tun bɛ baya mugunin de jɔ hali n'o tafe don I b'a kuru ye o la quoi I yɛrɛ b'a dɔn a ma se foli ma I b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni nin ye muso furulen sinon o de ye baya gundoma yɔrɔ ye bon baya fana a bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la an kɔni b'a sɔrɔ chinois de fan fɛ a tun bɛ bɔ Allemagne de mais Allemagne ta in bɛɛ tɛ se k'a sa bon hali yan chinois ta ninnu na ɲuman yɛrɛ bɛɛ tɛ se k'a sa dɔw b'a local sa baya bɛ 100 dɔw bɛ 40 dɔw bɛ 200 k'a ta 200 la 1000 fo 1010 fo 20 baya den kelen ça dépend fɔlɔ muso furulenw dɔrɔn de tun bɛ baya don nka an bɛ don min na komi bi musow bɛɛ b'a don hali den fitininw Madame Kuyate Aissata Kone ale ye baya matarafaba ye sinon fɔlɔ la fɛn caman tun bɛ yen nɔ I tun tɛ bogotiginin ye k'a kɛ mais sisan bogotiginiw bɛ mun yɛrɛ kɛ hali muso minnu furulen don minnu bɛ so kɔnɔ olu t'o ɲɔgɔn kɛ a bɛ kɛ cogo di surtout a réseaux sociaux tile ko in na o kɛlen don k'an ka fɛn bɛɛ tiɲɛ an bolo baya kɔni kɛkun ye k'i cɛ minɛ k'i cɛ gɛrɛ I yɛrɛ la o secret ninnu caman b'a la quoi musoya ni timinandiya tɛ ban o la muso kelen-kelenna bɛɛ ka kan n'a ka fɛɛrɛ a n'a ka gundo ye Abiba Nango Tarawele VOA Banbara tɔgɔla Bamakɔ Juma ye musow tɔgɔladon ye VOA Banbara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o kama bi Kayatu Tarawele ye muso denmisɛnnin masa dɔ bisimila ale bɛ cakɛda min na o de bɛ wele ko Open Mali u ka baara ye ka musolakaw bilasira sanko
degun binnen don minnu ka kɛnɛya ko kalanko ani lapusi bɛ se muso minnu ma olu ka taabolow la madame Gindo Kumba Ture an ye min sɔrɔ a bolo an k'o lamɛn Keyatu Tarawele ka kuma baranin na. an balimaw a y'aw bisimila an ka bi Malikura musow ka kɛnɛ kan an ye dunan kɛnɛkɛrɛnnen ni bisimila kɛnɛ nin kan yan bi n'aw ye Kumba Ture ye Kumba ye muso denmisɛnnin ye a bɛ bɔ Mali la a bɛ baara kɛ ni baɲumankɛ tɔn dɔ ye min tɔgɔ ko Open Mali awa u ka baara a fanba a bɛɛ bɛ a nafa bɛ taa musolamɔgɔw de kan an ye Kumba de bisimila yan bi Kumba i bisimila an ka Malikura musow ka kɛnɛ kan i Ture i nana ka na an sɔrɔ an ka VOA kɔnɔna la yan nɔ bi an ko k'an bɛna ɲininkali tɛnkunnen sɛmɛ i la ka kɛɲɛ ni musow aw bɛ baara min kɛ aw ka baɲumankɛ tɔn kɔnɔ n'o ye Open Mali an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko Mali musow bɛ gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔna na ka taa fɛn min ye dɔnniya ni dili ye u ma o ta fanfɛla ani dayirimɛminɛnw olu sɔrɔli i n'a fɔ balokow ni fɛnw aw ka baara a jɔyɔrɔ ye mun ye musow ka ɲɛta kɔnɔna na. O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Tati Kadi. Anw ye baɲumankɛ tɔn ye min ye Open Mali ye. Open Mali daminɛna ni association de fɔlɔ denmisɛnninw ka association de don Mali denmisɛnninw donc u ye association in dayɛlɛ walasa ka denmisɛnninw ka kalankow de lasabati denmisɛnnin minnu ma don école la k'olu bila ka taga école la bon denmisɛnninw yɛrɛ de association in dayɛlɛ ka d'a kan k'a fɔ san 15 ka taga se san 16 ma o denmisɛnninw de farala ɲɔgɔn kan ka ni tɔn in bila sen kan bon nin y'a san caman ye tɔn in bɛ yen nɔ donc tɔn bonyana an nana a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ musow fɛnɛ ka Mali kɔnɔna la donc an bɛ musow dɛmɛ kosɛbɛ baarako ta sira la ka d'a kan k'a fɔ fantanya bɛɛ b'a dɔn o fanga ka bɔ Mali la bi donc muso minnu n'u b'a ɲini ka baara k'u yɛrɛ ye an bɛ na ni kalanw ye k'olu dege baaraw la i n'a fɔ safinɛ dilan baaraw bɛ yen nɔ sɛnɛkɛ baaraw bɛ yen nɔ hali jɛgɛ mara baaraw ni bagan mara baaraw donc an bɛ taga dugu kɔnɔnaw la min tɛ Bamako ye ka taga Mali région kɔnɔnaw la ka taga dugu mɔgɔ dɔw muso dɔw sugandi k'u ɲininka mun de b'u jɛ u bɛ fɛ ka baara sugu jumɛnw de kɛ donc n'an ye olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kunnafoniyaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na an bɛ sɔrɔ ka na ka projets bila sen kan ka segin ka taga k'olu kalan o baara ninnu taabolo sira la ani ka tila ka minɛnw d'u ma donc walasa minɛn minnu b'a to ni anw tɛ yen nɔ don min na u yɛrɛ bɛ se ka nin baara ninnu k'u yɛrɛ ye cogo min walasa k'u dayirimɛ sɔrɔ a baaraw la. Ka taa aw ka baara kɛli ma sisan muso ninnu fɛ ka na bila sisan na aw ye muso joli de lakala i bɛ se k'u hakɛ fɔ an ɲɛna o jate fɔ an ye. An ye muso min lakala a bɛ taga 200 ɲɔgɔn na muso 200 ɲɔgɔn barisa kabini san 2019 an ye an ka agreement sɔrɔ ka association kɛ ONG. Muso formelen ninnu i ye minnu fɔ sisan u bɛ Bamakɔ de wa walima u bɛ tuguda wɛrɛw de kɔnɔna na u bɛ yɔrɔ jumɛn? Dɔw bɛ Bamako mais an kɛlen don ka an ɲɛsin togodaw de ma kosɛbɛ sisan nɔ donc o de kama an kɛlen k'an ɲɛsin togoda kɔnɔnaw yɛrɛ de ma parce que an y'a ye k'a fɔ Bamako musow olu bɛ se ka dɔn mais togoda musow bɛ ɲinɛ bɛ kɛ olu kɔ dɔɔni wagati dɔw la donc an ka baara ye komi mɔgɔw de sugandilen b'an bolo région bɛɛ kɔnɔna la donc tuma dɔw la an b'olu wele u ka région problème dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an bɛ se ka taga mɔgɔw lajɛ ka a mɔgɔw former u mago bɛ formation minnu na. O diyara n ye awa an balimaw nin de tun y'an ka bi Malikura musow ka kɛnɛ ye an y'a fɔ a ɲɛna a daminɛ na an ye an balimamuso Kumba Ture de bisimila madame Gindo Kumba Ture de bisimila awa kɛnɛ kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw ani y'an tuma Mali ni Burkina Faso ye jɛ ka baara dɔ daminɛ foroba la n'o tɔgɔ ye ko kapidu 2nan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dancɛkow kɛlɛli la nka jihadisi ni jatigɛwalekuluw ka bingani juguw bɛ ka bonya o maraw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Mali camancɛ yan fan na ni Burkina Faso kɔrɔ yan fɛ aw hakilila ye mun ye jamana fila ninnu ka sɔrɔsuguru ka jatigɛwale kɛlɛli fɛɛrɛw kan aw fɛ yala fariyako ni basigibaliya min bɛ ka caya mara kɔnɔ o bɛ se k'u wajibiya ka farafina marabolo fitininw ka dɛmɛ jɛkulu dɔ
dɔ sigi sen kan wa mun kan ka kɛ aw ka jaabi ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la sibiridon a y'aw tulo sɔgɔ bio afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan kana fɔ kɔ dɛ. Ayiwa an tun ye a lase aw ma cogo min na an bɛ segin ka taa Sudan jamana kan fɛn min ye u ka kɛlɛ ye min bɛ finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na ni a kunɲɔgɔn fila in ye kɛra sababu ye ka mɔgɔ 100 caman ni bɔnɛ kunɲɔgɔn minnu tɛmɛna gɛlɛya minnu b'a koɲɛ kɔnɔ ni waati in na Modibo Danbele VOA tɔgɔ la ale b'olu lase. Duniya jamanaw ka keleya tɔnba ka haut commissaire adamadenya hakɛw la ye kangari da ko kɛlɛ min bɛ sen na ko a bɛ sɔn ka na ni siya kɛlɛ ye Darfur ale tilebiyanfan na a ko anw jɔrɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ kasoladenw bɛ bolili min na sisan ka bɔ kaso kɔnɔna la ni laseli kɛra haut commissariat u ka kuma latɛmɛna Ravina Shamda Sani a ka kunnafoni baro dɔ senfɛ Genève a ko an jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan balawu kuraw bɛ sɔn ka na wagati min kɔnɔna la ɲangilibaliya bɛ fan bɛɛ a y'o fara a ka kuma kan kɛlɛjugu minnu bɛ Sudan bɛɛ paramilitaires ka force de soutien rapide ni olu bɛ Général Mohamed Hamdan Daglo ka ɲɛsin jamana ka saradasiw ma ni o ɲɛmɔgɔya bɛ Général Abdel Fattah al-Burhan ni u tun farala ɲɔgɔn kan ka fanga dafiri san 2021 birisa ɲagami kɔnɔna la kasoladen caman de bolila ka bɔ kaso saba la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kobert ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Umar el-Bashir ani ka fara mɔgɔ caman wɛrɛ kan minnu nɔminɛlen don duniya kubeda fɛ Cour pénale internationale ko u ye kojugu dankariliw kɛ adamadenya hakɛw la Darfur Madame Shamda Sani a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲangilibaliya ko a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye Sudan jamana kɔnɔna la wa a y'a yira k'a fɔ ko de y'a to fɛnɛ balawuba min bɛ senna ni wagatinin na ko a sababuya ye nin ye ni a ye mɔgɔ min fagara la a bɛ mɔgɔ 500 bɔ dɔgɔkun 2 kɔnɔna na duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka Sudan kɛnɛyaso jamana ka laseliw ko olu sɛbɛntiya walima ka sɛgɛsɛgɛ nka Madame Shamda Sani a ye kangari da k'a yira k'a fɔ ko a bɛ sɔrɔ hakɛ minnu fɔra ko dɔ bɔlen don a la kosɛbɛ. Ka da nin ka sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Senatolanta Bunagun kan Coupe d'Afrique des Nations des moins de 17 ans farafina ɲɔgɔn danba don senatolanta kunda min bɛ denmisɛnninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan a ɲina san 2023 ta bɛ daminɛ sini sibiri avril kalo tile 19 Algérikaw fɛ yen kurun bɛ karili ɲɔgɔn dan kɛnɛ kan Algérie ni Somali de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin ye Algérie siɲɛ filanan de ye CAN U17 kɛnɛ kan a delila ka ye finale yɛrɛ kɛnɛ kan fana min ye Somali ye ale siɲɛ fɔlɔ don Mali senatolantanaw bɛ Algérie kabini kunasini araba nka yan'o cɛ u ye tile damadɔ kɛ Marokokaw fɛ yen k'u ka degeliw kuncɛli baaraw lawaleya Mali ka boko fɔlɔ kɛnɛ in kan ntɛnɛn nata don mai kalo nata tile fɔlɔ Mali ni Burkina Faso de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ka kulu n'o ye puli ye Mali ni Cameroun jɔnjɔn tɛmɛnen b'ale bolo ka fara Burkina Faso kan ani Sudan du Sud hakilina jiginna Mali de la ka CAN U17 jɔnjɔn ta siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn na san 2015 ani san 2017 Algérie kɛnɛ kan jamana minnu mana se demi-finale la olu bɛna farafina jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde kɛnɛ kan novembre kalo nata ani décembre kalo nata la o ɲɔgɔndan bɛ diɲɛ denmisɛnninlakaw kofɔ senatolanta Bunagun kan minnu si ma tɛmɛ san 17 kan o Coupe du Monde ɲinanta bɛ tan Peru jamana kan ɲina san in na Mali senatolantana denmisɛnnin mɔgɔ 25 de sugandira degeli karamɔgɔ Sumayila Kulibali fɛ ka ye Algérie kɛnɛ kan senatolantana mɔgɔ 25 in na saba bɛ ntolantan Mali kɔ kan 22 olu ye sodenw ye olu bɛ ntolantan Mali kɔnɔna na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ne de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.